Et toi, Bourlaï Balo, je suis mais je suis le secrétaire général de l'association des importateurs des produits agroalimentaires au Mali. Mi Djabako ni pomme de terre. Tu sais que notre association a créé la Minkama. Ni Mali production locale, nous bana. Mali pomme de terre na Djaba nous bana. Donc on be importation ni ke. De juillet jusqu'en décembre, jusqu'en janvier, on be sur Mali producté. Donc on be importation qu'on a de là. On a au Maroc avec le Dakar, tous les ports d'Afrique. On a au-delà. Donc, ni 600 galeries, généralement, il y a plusieurs facteurs. Mais on sait que le facteur fond nous est galeries sababu et maintenant est galeries à l'Europe. Il y a la sécheresse qui les a frappés. Donc cette année, leur production a baissé plus de 60%. Donc de la Jabani pomme de terre galeries le fait. Mais auparavant, on a des dédouanements galeries là, on a des nala d'autres fara galeries là. Parce que des dédouanements galeries là depuis 2016, on a appelé que Kafo Jabana que Dobala, mais ils n'ont pas fait. Donc, au fila de nala fara ɲɔgɔn kan sa o de nala jamana de jaba de gɛlɛya anw yɛrɛ bi nɔgɔya de fɛ c'est pour ça an y'a fɔ jamana in k'a kɛ dɔ b'a ka taxi la pour que hali ni minɛn gɛlɛya don min na comme bi Europe ni yan ta kan ni yan taxi ka nɔgɔya mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la mais o jamana ɲɛmɔgɔw ma an lamɛn o don na mais minɛn gɛlɛya Europe n'i y'a sɔrɔ k'a tun nɔgɔyala dédouanement ka nɔgɔ bi peut-être an bɛ prix min na bi 18 000 a tɛ se o la. Donc, mes clients b'a famille parce que c'est Jaba de pomme de terre, ma fo pomme de terre, sinon Jaba c'est une nécessité. Malien bebado. Al ni fantaya bila, al ni drôme tambi bolo, ibi Jaba sakaki ka makwe. Fura de do fana. Donc, à fin de ka fo ko luxi de do, fama fin de do quoi. Mais client jamana de mako be mina jagoya. An mina na ye ka jamana servi, client fana b'a ta ka taa jamana de servi. Mais bɛɛ b'a faamuya k'a fɔ fi gɛlɛya de bɛ mais gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na consommateur de t'o faamuya donc gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na o de ye nin yɔrɔ fila dɔrɔn de sinon moi ça fait plus de 20 ans an bɛ nin baara la mais c'est la première fois minɛn yɛrɛ kɛ gɛlɛya totalement continuellement quoi waati dɔw bɛ se ka kɛ comme seli ninnu ni fête ninnu dɔw minɛn bɛ se ka gɛlɛya o ye demande taabolo de mais k'a kɛ a ka gɛlɛn yɛrɛ de f'a ti ban o ye crise taabolo de ye. Ni Jaba nɔgɔyala souvent an bɛ taa 1500 1600 la n'a nɔgɔyala mais bi i tɛ se ka da foyi de fɔ a la parce que généralement a ka gɛlɛn Europe ça c'est un an bɛ profiter ka ta ka san port jamana mun na n'o ye Dakar ni Abidjan ninnu ye bi yɛrɛ a ka gɛlɛn fɔ ka tɛmɛ donc souvent ni débrouillé k'a san k'i bɛna feere i tɛ se ka da fɔ a la quoi parce que n'olu ye prix d'achat bɛ en fonction de ça an fana bɛna feere o de la yan voilà avec les frais. N'i ye Mali dédouanement filɛ a ka gɛlɛn ni jamana caman ta ye Mali commerce fɔlɔ bɛɛ de tun bɛna sanni kɛ anw fɛ yan produit sugu bɛɛ la hali ni Jaba ni pomme de terre tɛ Laginɛkaw tun bɛna san Burukinabew bɛna san Côte d'Ivoire bɛna san fɛ yan mais la date d'aujourd'hui olu yɛrɛ b'u yɛrɛ servir o tɛna Maliya tun parce que anw ta gɛlɛya la donc o de la an y'o de fɛ parce que ça fait moins de revenus d'abord pour l'État parce que o ye sɔrɔ dɔ bɔlen ye jamana yɛrɛ ka sɔrɔ la donc o de la an y'a f'u ye en 2016 vraiment o ka essayer ka dɔ bɔ a la anw yɛrɛ commerçants tɛ dɛ mais jamanadenw bɛ se ka minɛn sɔrɔ nɔgɔya la Côte d'Ivoire dédouanement ka nɔgɔ an y'a bɛɛ papier bɛɛ yir'u la Burukina Côte d'Ivoire an y'a bɛɛ yir'u la k'a fɔ bɛɛ ka nɔgɔ ni Mali ye donc k'a essayer ka dɔ b'u ta la quoi donc pour que jamanadenw bɛ se ka dɔ bɔ a la mais n'u sera ka dɔ bɔ taxi la sini donc i b'a ye Jaba a bɛ se ka jigin moins cher que ça pour que tous les 2 minutes bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na.